Foli ni waleɲumandɔn an b'o kɛ k'o di bɛɛ lajɛlen ma bi ye araba ye juwe kalo tile 5 san 2023 ni ye an ka don kibaru waati sili bi don kibaru kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ jamana ɲɛma kolonɛl Asimi Goyita ale bɛna taa taama la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi ka bɛn ni dɔgɔkun nata ye an bɛna an da don an ka walawalali kɔnɔna la halisa an bɛ to Mali kɔnɔna la min bɛ tali kɛ finitigilakaw la yaasa ka banbaci kɛlɛ k'o bɔ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la commandant min ni ale secteur 5 kɛnpɛrɛnna ale kɔni taara ka taa bɔ kɛlɛcɛw la yen nɔ min b'a to gɔlɔbu ani kolo o yɛrɛ kɔni o bɛ se ka cogoya min na halisa an bɛ to banbaci kɛlɛ hukumu kɔnɔna la Mali finitigilakaw olu kɔni ye dankari kɛ banbaciw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Asɔngu an bɛna an da don fɛnɛ na ka walawalali kɔnɔna la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na jamana ɲɛma kolonɛl Asimi Goyita taama ale kɔni kun bɔ ale kan min bɛ kɛ ka taa Kayi dɔgɔkun nata in kɔni na hakilina jiginna jamana ɲɛma kolonɛl Asimi Goyita ka bɛn ni juwe kalo tile 13 ye san 2023 yaasa min b'a to Segu Comatex ale ni ayiwa siradaw olu yɛrɛ kɔni baaraw bɛ sabati cogoya min na a bɛ fɔ min fɛnɛ ma ko lancement diverses activités n'a bɛ fɔ o ma ko plan national de réponse à l'insécurité alimentaire jamana ɲɛma a taara min baara kɔni kɛ Segu fo ka fara kan Comatex ka se ka o dayɛlɛnni fɛnɛ ko o baaraw kɛ nin nɔ ani ka sira dɔ dɛmɛda n'o o kɛra Segu ani Segu dugu dɔ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ olu baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni tɛmɛlen kɔfɛ jamana ɲɛma kolonɛl Asimi Goyita dɔgɔkun nata nin na kan ka taa taama la Kayi i b'a ye k'a fɔ taama in kɔni a bɛ bila hukumu min kɔnɔna la o de ye terrain ko min ni ale yɛrɛ kɔni wulila k'o jɔ ayiwa ka taa o kolobɔ karili o baara ninnu ku se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni sabati jamana ɲɛma yɛrɛ kɔni a bɛna i sen don o baara la dɔgɔkun nata in na halisa an bɛ to Mali kɔnɔna la an bɛ taa Kɛnpɛrɛnna commandant min bɛ yen n'ale ye secteur 5 ye a bɛ fɔ min ma ko opération Maliko ale taara seliba ka se ka o kɛ ni a ka kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ kɔni ye commandant ni ale ye secteur 5 yɛrɛ kɔni ta ye colonel Yusuf Umar Sise ale tun bɛ jɛkulu belebele ɲɛfɛ min ni olu yɛrɛ kɔni taara taama la ka bɛn ni tarata don yɛrɛ kɔni ye juwe kalo tile 27 san 2023 min n'a kɛra Kɛnpɛrɛnna wa hakilina kelen o de tun ye min ye ka taa foli ni waleɲumandɔn ka tila ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ ta ko ɲɛsin kɛlɛcɛ minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ Kɛnpɛrɛnna min b'a to basigi ni bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati cogoya min na anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a ko nin sira in yɛrɛ kɔni fɛ a kɛra ka bɛn ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye seliba yɛrɛ kɔni ye a kun de ye ka taa i ɲɛda cɛdenw kan ani ka seli yɛrɛ ka se ka o kɛ n'u yɛrɛ kɔni ye i b'a ye k'a fɔ taama in yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min bɛ tali kɛ colonel la ni ale yɛrɛ kɔni tun dalen bɛ cɛ caman yɛrɛ kɔni kan wa min b'a to taama yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ sabati yɛrɛ kɔni ye cogoya min na a ye nin taama kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ kɔni ta min bɛ tali kɛ u ka secteur 5 na opération Maliko wa min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin kɛlɛkɛcɛw ma ka foli ni waleɲumandɔn k'o kɛ ka ɲɛsin u yɛrɛ kɔni ma o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔni tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔ a y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaw olu kɔni jɔlen bɛ min ye kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ kɔni kɔrɔ wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la min b'a to basigi o bɛ se ka sabati an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la cogoya min na o de ye ka se ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni ta ka ɲɛsin jamana a n'a fantan ani naani bɛɛ lajɛlen ma min b'a to jamanadenw olu n'u bolofɛnw olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka taa ni ka segin ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ sabati yɛrɛ kɔni kɔnɔna la cogoya min na chef de détachement n'o ye Kɛnpɛrɛnna yɛrɛ kɔni ta ye ni a bɛ fɔ o ma ko sous-lieutenant Bubakari Dunbiya ayiwa ale yɛrɛ kɔni ye taama in ka se ka a fo ka se ka u ka nisɔndiya yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɛ ka bɛn n'a ye a ko nin taama in b'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaw u hakili bɛ min ye jamanadenw na u hakili bɛ u ka kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛɛ lajɛlen na ayiwa a ko min bɛ tali kɛ ayiwa hakilisigi nin bɛ o yɛrɛ kɔni u kofɔ nin bɛ danaya ka se ka o tɔ sinsin kɛlɛcɛw ani jamana ɲɛmaw olu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ nka nin baara ninnu kɔni tɛmɛlen i b'a ye k'a fɔ u kɔni taara kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa min ye du min kɔnɔ ni a bɛ fɔ o ma Sulemani Dawu ni ale yɛrɛ kɔni binna tɛnɛndon ka to kɛlɛdaga yɛrɛ kɔni na ni o kɛra Dandereso wa yaasa ka se ka tasibila foli k'o kɛ ka ɲɛsin ayiwa ale yɛrɛ kɔni ka tanyali yɛrɛ kɔni ma min bɛ tali kɛ enveloppe symbolique la n'o o ye tɔrɔmɔɲɔ o kɔni o fɛnɛ dira min bɛ tali kɛ Sulemani ale yɛrɛ kɔni somɔgɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma min bɛ kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin u yɛrɛ kɔni ma nka u ma bɔ nin yɛrɛ kɔni na fiyewu f'u ka taa kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka duwawu yɛrɛ kɔni kɛ min ye Mali finitigilakaw fo ka taa se kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa o maa olu de kɔni ni binna banbaci kɛlɛ min n'a binna anw ka jamana yɛrɛ kɔni kan o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen yɛrɛ kɔni fɛ u segintɔ la min bɛ tali kɛ colonel Sise ani a ka cɛdenw u taara kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa yɔrɔ kura min n'a bɛ fɔ a ma ko caserne du 23e régiment d'infanterie motorisée ni o bɛ ka jɔ san ka taa k'u ɲɛ jɔ o baara ninnu fɛnɛ la a bɛ ka taa cogoya min na a kɛra nisɔndiya dan ye
Banbaci kɛlɛ hukumu kɔnɔna la an bɛ taa a sɔngo Mali fintigilakaw olu kɔni y'u tɛgɛ da banbaci dɔ kan ni ale yɛrɛ bɛ État islamique dans le Grand Sahara o cɛden yɛrɛ kɔni don 100 ans n'o bɛ tali kɛ Faransi jamana ale ni l'Amérique jamana olu yɛrɛ kɔni kɛlen bɛ ka cɛ min yɛrɛ kɔni ɲini nka Mali fintigilakaw ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ o kɛra sababu yɛrɛ kɔni ye nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni kɔnɔna la olu y'u tɛgɛ da banbaci ale yɛrɛ kɔni kan. An bɛ taa an ka jamana ko kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la l'Amérique jamana la. Maa minnu ni olu ka cɛsiri n'u ka jija fanga ma se ka bonya wa yafa kɛra minnu yɛrɛ kɔni ma M5 RP minnu sigilen bɛ l'Amérique jamana kan olu kɔni y'u ka dusumakasi ka se ka o yira kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn ni min bɛ tali kɛ minisiri min ka baara bɛnnen bɛ duguma kalan fo ka taa se cɛmancɛ kalanko ale ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabolo yɛrɛ kɔni ma bari ka dɛbɛn ni a ka baaraw ye olu yɛrɛ kɔni ye a ye cogoya min na wa min bɛ tali kɛ Usmane Dedew la ale yɛrɛ kɔni bɔlen a jɔyɔrɔ kɔni na min bɛ tali kɛ M5 RP la olu minnu bɛ l'Amérique jamana yɛrɛ kɔni kan olu kɔni ye a yira k'a fɔ olu t'a kɔn jamana ɲɛmaa ye baara min yɛrɛ kɔni kɛ nka olu ka dusumakasi kɔni bɛ se k'o kɛ ka bɛn ni ayiwa nin wale yɛrɛ kɔni ye olu fɛla la bari olu ka hakilina min bɛ tali kɛ Dedew la a ye baaraba kɛ baara min b'a to kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka kalandenw olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka kalan yɛrɛ kɔni kɛ a ɲɛ yɛrɛ kɔni ma cogoya min na ayiwa i b'a ye k'a fɔ waati jan jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min bɛ tali kɛ kimɛliw n'o ye examen ye olu yɛrɛ kɔni kun donnen bɛ anw ka jamana ka gɛlɛya yɛrɛ kɔni na nka o baara minnu ni ale yɛrɛ kɔni nan'o sɔrɔ an ɲɛ a ye cɛsiri ni wulikajɔ kɛ ani ka se ka fɛn caman fara a boloda la min b'a to o examen ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ cogoya min na i n'a komi an ka jamana kɔni kun bɛ a ladɔn ni kɔrɔlen min yɛrɛ kɔni ye nka o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni tɛmɛnen kɔfɛ n'a fɔra ko minisiri yɛlɛmana k'ale fana tilala ka bɔ yen nɔ o kɔni o kɛra dusumakasi ye ka ɲɛsin M5 RP minnu n'olu sigilen bɛ l'Amérique jamana kan nka a ma ɲa o kɔni u y'a b'u da kɔnɔ. Halisa an bɛ to an ka jamana kunkan ko kibaruya la CEDEAO olu ka lajɛ min n'a kɛra bisawo o min n'o kɛra ka bɛn ni bi yɛrɛ kɔni ye ayiwa o de ye ka se ka sigi min n'a kan ka kɛ ka bɛn ni juillet kalo tile 9 ye ka se ka o sigi yɛrɛ kɔni ɲɛbila min ni a bɛ kɛ jamana ɲɛmaw olu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ nka bi sigi la kumakan kelen o de kɔni bɛ yen nɔ o de ye ka yira k'a fɔ Mali kɔnɔna la bi a bɛ fɔ kɛlɛcɛ minnu ma ko force militaire en attente n'o ye CEDEAO kɛlɛcɛ wɛrɛ kɔni ye ayiwa ko olu ka kuma o de kɔni bɛ daw kɔnɔna la bi ayiwa don n'a nataw la u kɔni ka laɲini de ka se ka kɛlɛcɛ bɔ minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ bɔ CEDEAO yɛrɛ kɔni tɔgɔ la olu bɛ se ka na cogoya min na Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka nin kɔni ye kuma ɲɛbila kumaw olu kɛlen yanni Guinée Bissau sigi belebele min kan ka kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ n'o ye CEDEAO jamana ɲɛmaaw fɛ k'a daminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la juillet kalo tile 8 ka taa bila tile 9 na san 2023 la. Ni fana bɛ dansigi an ka bi don kibaru la tuguni komi n'a b'o kɛra ni anw ye k'o caya k'o jidi k'an ka ja ninnu cari diɲɛ ma bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na an b'a fɔ k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.